Ni ay ni wuli. To da te. Aicha le wati ni nan. Ashi se do fu. Asan ni dirga dinga. Dirga ko buda. Dinga. Nan. Nalai fubo nai rana. Omaga pula ta tatu. Okay. Aicha galla nyini ko yede. Aicha fleurom na sisa kalani ba ninga. Akoni ku kadni anga to aga kalange. Nai kalange sisa na klala kalana khabara so. Chemu kadai na no ya maduma. Yuko, niwe ala gusta na ide musomaji akoki hakili twala na sisira Afrika do shifura ni de balugari ka dugo de musoma ni ma kofoche ni ma chemai ile kanga kofoche wa mo bore tanope ko kani na faji me kala na faji me de musoma kala ni denye kula ngulo fembeke lokol soni sofro kuna abene kulu abe wajurumbe besene to wala saka le bula o jurumu kunu ni ba do fu ida kuma la tigetere nga Aicha do o mana ko no shiri ke sisa ani mo kote bona bora kala yoro la na ne yere de metubli la ya sabali ne bini ala li Cheick Diaro ini. Itu kan ni mana pun Cheick Diaro ini deh. Ni ala Cheick ngasih Diaro kure. Ni bukan itu. Wah, ni cuma kami fina udini. Aicha tak kafura. Ni tak cuma mana. Boleh kati. Kui, ha? Kui. Wallahi, kalau ala ni cuma me Aicha kuru. Mi ni kuma kai abi biye mlamura alkambena Itu yang lain. No, ni itu yang kayak. Udah, semua kok. Terus sudah. Si. Iya Rene. Ini nyokong musuh mana begitu mana? Aw, ni mo ba? Mana ya? Ni yang wadin. Awal dia? Aw. Kalam mereka deh. Aw, so. Kau biar fokus kamu na Rene na Rene sangat semara lah dua na ano. Lisensi ma. Aw, ano na. Sa elama ko do ba. No amu lisensi semara mungkin na jiro ta nyebi iya lah. Oh, Iya lah. No, meni kalam on kadi. Bukan ko ju. Me kalam on kalanya na mati kaki yang orang no. Awak ni rebe ka de chuga de hini puri yang sekata dua hono. Ulah ni ketara iminga ikol to ke kanga etudiu be ke kanga diploma be ni da barang ni ka fani baden.
wari ne am non kuy no eche no kan ko ne ra ko ne bi tuba ko na no ri ma do kala mo woni kala joro la wallahi ne woni yeche la ga ko dara ni Allah to yara ba ike to woni ko ruwa ike to woni dara yeche la voilà donc du coup Allah ka di ha am si ta tuba ko no ne ta ibta ne gara seri la fe ni fati so ko kuma tsaka fa ni fayana ok en tout cas on ni kala on ka di li fegi fa demain ki ba demain i won na fa be kala la bina donc on me ano ni so na netama ibe na am ta duwa ko no le petit blanc grand chef il y a kala be ne re ben jona be fu falagi ni be men jona be donc ni kala kala na kana re am ha ge tu na mi ko be wona mi ni fa hotelera re ni ave ben we si san ko ni ma bla snare nyame yame mon te ro la me yiri ko ra ma ga reposer ko lo eta ho ne to Cheick Cheick yere no ne la Cheick wa fa ma Aicha Aicha olha ba to ma Aicha oui ba to ma donc Aicha problème foi ta la donc comme ya fi tu vas na ni pernato re se an soro yiri ko la nyame ame Cheick kam fo Allah ne ko do jagira wi ni tan fo bay anga baga ko ka jele ese babina su ganiya fa yo koyo mo soro mi tani fufalaki kan de me fufalaki kama tiba Allah la dangan kene wi ik maragon de mesi manya maganji kumbena don ni mani biga ko yin ne ne ni kirin goju ko da ga ni sai Aisha ne da mako ni no ne sai ne da ne kun da ba ne ka goye filala ta ko ni ne na wurin ne da lai utara jibo ga sai me na ko Aisha ni ayin igi sigi ngoma gobila ifare na kuma do fonye so kuma daina akadi gon amandi de Aisha ay mun fonye akoma ka terke do bi o dinge abe fe ki dori ma furula furugo kuma mama ayo de fonye de adabla may kon tafike uhuna mine ne bi saka mun boala o mai ti fa do ni ay ne ma pere ko maro ne fa ila nyini ta duingo na no ma sabati ate lafia mare ne shi mata me furuye woni ma perisi akata yo klisi yanga ta dondon ne be école lela ne kan ga projet labe donc ne ti saka fo me du furula ni watina o aka gelere ma kana unhungere la mine Aisha ante chien fo nyogon yi Aisha ne furula wakati muna ne kunte bo shila de chogodi ayi ne kunte bo shila ne kunbe ntene muso fe no duguba kono ne nana ya no ngome na bo dugo no nana ya we ne ta dron ne di fama asoro nte ko fo ido alle shi kuma suru ya eta yi mama re o wakati ni santa te kelevi afa pour ba ka aklisi ni o ne be yorom na sansa ne ga vie bebe ga kalangurika ne akli be ga kalangu doron la furgo kuma ngoni ya ngo kuma bla ne rem nam ne ko kula mara ko yi kana na unna na bulu de bai ibe ga mi fite yi kuma ba fela dire nga me mi fina ni furukre chela ka so wuki we de wa be ba taro ni fu de wa abine ka achili meke ba trade ba wallahi ne bi kan kala ne ke folo ne furgo munam ne re mo kusa mun me mi fi ha ni furu chela ni ka kuma ba date wala kuno
Ni segena wale. Mumela nyefoensa. Ala de bay wale ni segena wi wale. Na fura ko siti ni famille bay. Ni be kala na ni be kan débrouiller chugo bela pour que ni ga sigata dugu ba kono kul debe ni fa ba fogo ay kale be do furure la ni wonte o furu la fere kale be ni ba furu sa ga de gie e alla ni be mungesa ni ba ge chugo di ha Chena o mai yani ba ga furu ga to adafe ititi sigara no re kadi fai ni tansin furu no be ni sigata ansi ni tan kala ge dugu ba kono kana bade me ni sigata furu la ni tisi wallahi ni tisi Chena ne o me fone e ko ni de ni furu sugu be no alishi ne kuma dala jaja be no imaku o e fire o e do bora du gono kan isi gidi ko re family ko dai ni ge ngabo ni ge ni bora na siga o andu te tanga ta kuma fe tena so ati so ni fa ko ga gele ati so aka ko ga gele re aya nana ere sansumari la ya ngoro lare am to refle yiri korean ori no ari duno ye awo ne ko dunan ke kele kan ta jitar ima ku ni bebe ba ni ma so ko ngo mi kadu ye e ko ke en ni me kalanka amano wona dibita furula sa ni bita mu fo cela siyor la niti bar la wartini bulu ha masa nunu fle folo ko de bu kulo la bulu kle na ndu kle kelente amano wona bulu ba fo kulu muso diru lu ma ja wala ulu dira nyoko ma ja wala ko fo de on fene ka di nyoko ma ja wala mano ko fo wakati mateme anto clair la bli ni cheni muso na nyoko na jara nyoko ndura be furuke ore kaino wa demba kama arabi soro ori konna me na fura ko ka di nyoko ma ja wala o konte nyoko na fushi amano wona ma ko yame je yame dan Ulang tang kibla station ni ka dugon ala tene pensera de tarosu ya mena sidia don ko fami klara ta ira ta dugon ko na to ni la ku yi ko ra nunu mai ne yame awo tanti awo ni chugudi Aicha ni ayi igi sigi ngoma go bila ifare na kuma do fonye so kuma daina akadi gon amandi de Aicha ay mun fonye akoma ka terke do bi o dinge abe fe ki dori ma furula furu go kuma mama ayo de fonye de adabla may kon tafike hunamne ne bi saka mun boala o mai ti fa do ni ayi ne ma pere ko maro ne fa ila nyini ta duingo na no ma sabati ate lafia mare ne shi mata me furuye woni ma perisi akata yo klisi yanga ta dondon ne be école lela ne kan ga projet labe donc ne ti saka fo me du furula ni wakati na o aka gelere ma kana unhungere la mine Aicha ante chien fo nyogon yi Aicha ne furula wakati muna ne kunte bo shila de chogodi ayi ne kunte bo shila ne kunbe ntene muso fe no duguba kono ne nana ya no ngomena bo dugono nana ya we ne ta dron ne di fama asoro nte ko fo ido alle shi kuma suru ya eta yi mama re o wakati ni santa te kelevi afa pour ba ka aklisi ni o ne be yorom na sansa ne ga vie bebe ga kalangori ka ne akli be ga kalango doron la furugo kuma ngoni ya ngo kuma bla ne rem nam ne ko kula mara ko yi kana na unam na bulu de ibe ka mi fi de yin me wa pela de nga me mi fi na ni fu kre chela ka so ki e wo ide wa be ba ta ro ni fu ide wa abi me ka achili me ka ba tra de ba wallahi ne bi kan kala ne ke folo ne ka furgo munam ne re ma kunsa ba tra de mun me mi fi ha ni fu chela i ka come ba ta te wala kuno Allah ka di ha am siga ta duwa kono ni ta ibita ni gana seri ele fe ni fatiso o kuma tsaka fa ni fayana okay
en tout cas on ni kalan on kadi li fegi fa deme ki ba deme I go ngoro na fa be kalan la bina donc on me ano ni sona ne tama I be na amta duwa kono ne petit blanc grand chef li ga kalan be ne re ben jona be fu falagi ne be ngome jona be ah Aicha ka boleh agak diwan si orang tu money ay sigil talo ah ne gumna na de kum e ma fa ne na ku e sekatan ni duwa ha dia tani dua ngono pani ba tu lah ne gumna na nya fiana na so e mi sekatan ni me ne fa konteson ako ifa de so ere kon mo jatem na sana na so ko ni psikata ko ne kon mi sekatan ni men ne fa mo sa wetan ne am tage apna se taga so ma ta so ma wata la mai o se ya ere bo jatem ni o jeni de no se ne kon mi sekatan ni ne bon jono do ni tan ni mo o dunne Allah ka di lala shamta sansan e ma ko bara dun o bara bana aya bara de problème o parce que ban ma tan bara la gouvernement reta do kam ano yare ko ni am blaga na ro to tu jate yare do yare na ka di sansan meta sansan Cheick ne kutine ni ne kuti kana dute war kontine bulu war ko ni to ne mo ni ben joni ga ko be ani ga ko be re boli yare ga bulu ga be ka beto ne kelema men jona be o meta ga minendo fara jonga mina itela o ko fe itela o ko fe ne re ben la ben sisa ina so ina re ben la ben sisa itela o ko fe meta ga minendo ta kana a beta kana yere ta no ta kana ben indera ne bu mo ko kan ko kan je Kafone nyabe femina ni o yere ya Aicha indomi afura ko demsenu be son ko bema ni ne yere nya kuma ni ne kunti dala ni an jo yere folo duna ngemi nana dugula san Aicha no nyogon domi ni mana ke kokoi ne serba fone kani mbolo dani kisenga amana ke kokoi ne ben kise woloma ka dom jonga te maninga bare Urgia. Ah? Aicha be. Aicha manari.
Hey. Ma Aicha yire ne re bulungana na sokono. Ta Aicha yini na ku. Mimi fi oye. Ya famwa. Ko ga. Ya durum na ibita ku kana lai. Ya famu. Ke be ka ta yini na. Ko ga ngani ni jinya ma jole na sa Aicha de tunu sa dem seni teo. Nugo. Abena atara doroni na aklala ka chula abena Aicha mata yoro law. Nde faro fadde e ko ma do ne jira fem yo. Chechewa. Ni ma da Aicha bija. Ta yini na lai. Mo lan kulu. Kabili mo tu mo ya. O tike. Nye to e da ko la kali. Nyamu mala nguri ata. Abi bem. Abi bele. He. Here, apilo ko kille be kula. Fem tu nyasirala gorela. Eh, awre ya. Iga telimbire. Ma ga chugudi. Ibe katami. Nyema da Aicha bora mena kabe taka kolonda la fosi sama segito. Aicha. Ega Aicha kele. Ega Aicha. Aicha bokuma mena so debi wakati jume fosi sa ne nyema daka. Ijota. Abi wakati jani bone Aicha temetolai. Aicha ni dunangen. Ne Aicha dunangen temetolai utara ni sirani nfe. U fenfe fla nyogona ye abo bore. Ne rebolo sangi ere abla gata chi dolaw. Ne machi. Aicha ni dunangen betaka mini. Kafo Aicha be sonma. Ne dum bolo fale ngundo Aicha kan dugu ina ane. Ne go Aicha nyogo foite dugu sungurunu na. Kafo abi sonma. Ne wuro kiare mago sale. Ba wuro ga ege aglesigi. Ni mana ke koko ye ameni nyayini Aicha be segiso. Kana joro kana fuyi. Ege aglesigi segi gata so. Be jaraka kudo. Ne rebe klaga se jara masisa. Ne kuma fe. Ko ngata nyini ko na mananga na do aka so make chugo. Ba wuro ga ebe yorom na idusu bolenu. Ibolo da idusu ga ga segi. Ne rebe ta jara fe ne jara be kuma ameni ko nyayini. Aicha mana do wo la ambala boga na na eso. Yame ibolo da idusu la gata so. Segi. Kana jora ere ne rebe klaga se jara fe meni yoroni na bansa me se jara fe yame. Kambe soni. Allah ka heri. Amina. Bidio e madone kababwe. Na fura be dugu be kulela ni musuman kele mieke ere bogotigi nyana mai. Ere ga barageta bena keni wa flere. Ube bo dugu ba kono kana nga demsonu kuma yele matane. Mo ba do nunu kunya sino do yoromma. Ma mana gamie ala kan bo aboda nyuma fe. Anse jara baba ne reta to re kumpleni efensa nefe okadi ne magobila akadi ba shite komini anga muso bena avec kelena kumala nyanye nga betalemi ko femi ademuso ne Aicha ko obora depuis wakati jume ki go ne Aicha ma sege ka kana se dugono donc ngone agana so ne rebena ne bina kumani dem sen ko do jara Aicha ko infle akadne angata ni jinya ma jole dem senu nga ko fle ni ko kiba abeda mo goroba ku amano ko ne jara ore ku na ku Sirba me mi fiye anga dugui yi dimsini nga fencha mangari na dugui ngoro ni de boti na sera free akanga di chemo jongo ko tege ni ya afo abai no urkiai
ngomina demso din terke ma ne dalen be boko no be sokola ne kulo be gudumani na ne wula kan joka ni kulo tenge nye bala bala ka fo nyoye abaka aje ko na sugu ni ye je ke doka ko ka la baje makalo jara sandem sanu ko bete ba no ere jara mais ni ko ngon be yoro mena ne ere nye Aicha ni dunange temetolai ne dunange ne Aicha ni dunange temetolai nya fo urge ngone ere nye u temetolai sisa jara ni ko me yorom ere bi dusu majo ay min baragela mun na fa ya baragela mun dunange ne ere de nye Aicha na temetolai ngane ta don ne ka tanga ba be Aicha ci bakala ki ga wulu ku ci sa ya nta do ku be ka ta kola ne ga tanga ba de be Aicha ka duguina ne ta do ka Aicha be son ko suguma sisa ni ko mi yorom jara ere be ne la mesa ame jega fara nyogonga ame ni ko nyanyine ni jinya majole ame ko sugu bege wala sa Aicha be se ga segiso ategani kele ategani giringire ni ko sera ni yorola kele ni giringire ni ate fo nyable ane ba an dusuda ka ko nyanyini pour ga Aicha be se ga segiso Aicha la ba ne molo ko jara ne molo ko dum cela jara o te fo jara mi dugu ngona an bela jale ma don o de la ne era wulila ka si maya ngomi ni deli iga ke ala e iga ka kira ka worike atoy aga do du kono niri ne me ngana be tala be kungu na for ka ko ni re die ni ke dugu ngono mo do ko do ko amain jara amain nala sona Aicha be segi ne era bi fareka ka Aicha nyine Aicha be segi ngana du kono ala sona ne ala sona jara kana joro ne ere be wuli bi be ka ko nyanyini pour que Aicha be ye chogo mi abe segi ngana du kono sirbani o ka bi jade ne ala sona dana nala sona jara i jara aba be baga duguni du wasi okay ne ere be don so fo o be nti ala ka tle he amina muso jugu mai koy nga ala ka Aicha ni masini ma yango ya orangnya Soni duere de je isi ya no follow Ewa mi gatam. Ewa mi tam. ay ansera ka ba Oh, no go am gata orojma. Ansira me ne ti orolo yorojme ne. ibara ma yasu amna kanto stra ne re woli ligay am tero no Interge. Ma fam de korum sofia. ay net kan korom so soro telephone na follow Eto go sora. ay te ga soro telephone na ne terge voyage la alega client bolo am ni korom so ga nyo soro comme ça ni korom so nyo soro am tale fi Oh, Interge ga dakle be. entente la gata Tayo. dommage Isi. gracias.
Cheick. Ya sele ya. Awu ni te yemi fi na ke yamu ga yoro le foro. Ane terga de na tu ya. Aina ma fi na samu ko voyage le foro. Bon, ni terga voyage na ka clé de gol. Ni me na fi no yini ni grand sœur ga nyon soro foro. Ni grand sœur nyon soro doron. Iga kala mu abi na bo le bitali ta abi ni na so fura no. Donc bitali fi no bitiga kala mu ke no. Ya fa na. Ko ti jira ndi angani. Ko mo bina mi no ko bina. Ni ga disega da. Comment? Ana je war ni kuna. Ha? Itu bisa wa ite na. Oh, we mo so. Wo bisa wa ba wa na wa ji war do. Na jiro sa na di ma. Ina na ide do muna tuguni. Ko bisa baba. Wa foi teki. Lá o outro. Aicha. Ah? Ji ya tiga soro da. Jika da masoro. Ji tiga soro. Kan ku di ga ji ba ne. Anda folo ko fa nda ji. Ida. Ipu se kana gi. Ai, akai então. Aí ipu se kana sa. Akai. Ana se kia bo du mana la. Semoga ada tim dalam. Minta jangan. Ana tanya kan. Ana tanya kan ai. Ah, tá aqui. Dia kelas sampai. Ai, duguma da bai lafiya. Madali makilayin dalilai. Kan ni dan sama ibu ha. Sini be. Ne rem tiga wal ko ni na bo. Ha? Sini be? Sini be ti to se. Nyan. Mi to se ki ga sagi sang ami ken gro sang. Wo. Ina ko bla ka smile. Wolle mandia. Ibo warbo. Itu itu problème. Bamago ene bisa desse war la. Oh. Wo de fiya na. Parce que ni ma nyina bo sa nya wala awal buga ta sisa awal tara ko. Ikana na bla de ta. Ya naida. Naida. Sini ba mi awal ko yana. Oh, akai mutan. Iki da ide da men. Akai. Il est là, ça. Est-ce que c'est ça, ce moment?
Shikne. Liganare. Shikne. Liganare. Allah Laisha, il y a une lecture là, il y a une lecture. Comment bari benela? Ni mo dumi kli juli, ni mala dumundo keteni. Yere ga dumu kuma faga chare. Iyo ma du ko bela. Kota me yere fa. Sin me mu go dima o bele wala ko bela. Wani yere tin chugala ni abi dogo gun fla wasa. Ni tika fa rulu famia fiu. Min nugu fono bekena. Ndika dumu ko soro minyana nini. Wanti ga ngala da yere tane. Ah, Eva me voit ça. Me fa ka fo kun ni kono mate. Ni madala. Économie. Asi tamashen mun ben la ni musu kono ba ya tamashen. Ne ga la dama delegati ke fiu. Ah, nya fa nya. Donc ni nete ano, ini job to ana ano. Hein? Ah, la Laisha. Ah, ebe kono ta tuwali. Ka kono ta chugudi wa. Donc nete ini job to ana ano. Kana ni Wili ga ti den fa ni. Wili. shiko fere mu. Wili ga ba, yeni dusu ga ba. Wili, na ceinture wem. La Laisha ko da. Ni bitami. Itela. Eh, nime. Bon. Siga bo. Ni sono dala. Economado. Tare. Wa ni masera ma no. Signa sabal sa. La Laisha. Ah, ijata nega. Neba. Jama mo. Isso mo tia. Eba mo no ko. Ni tukura dore ko kana ko ngoya. Utiri neke. Mo mai ne. Mo madam mo la di. Ta ro foi tinela. Butaro ne tete mo foi da mo ko ya. Ta jora mene bolu. Ta ne kelen daro ne. Itu ngata ne kelen daro ne. Debo ngata ne kelen daro ne. Ni fa ke. Mi blanga mene no okula mi blanga barola. Anita barala. Anita barala. Barake dinya. Aw. Kalula chu. Wata. Ha? Wata umaya. Wata. Aw. Ita wata. Sokono bara. Wata. Aicha. Ah? Isi ya, ndio. Ewa sana na ndio. Kana sana desi. Ah, ni foke. Isi gidoro mna mfini. Agora eu vou. Isi ya mna kuma mechi ofini. Não. Patrão. Na isi gisa mna chitori ofini. Ewa sana na. Ai, ni maklau. Ha? Ni maklau. Isi ya mna chitori ofini. Patrão, fone club blau.
Election jangan. Cia. Minum kau dah. Tapi justru. Koram. Ni barang aku bulan. Apa dulu lah? Oh dulu dulu. Sana ngoro ba. Sana ngoro. Oh sana ngoro kali. Oh mu ya. Ni nana kala ni. Itu kok. Itu kok Aicha. Aicha, ifla cukup nanti kalan cukup ada. Oh ebe kalan cukup ni. Mu iso. Ni turan dari mo. Kam na ni do kala. Won na ga ni bulum mai. Lu kira cukup ni. Turan dari mo. Kam na ni do kala. Won na ga ni bulum mai mo to koy. Ni dori nyo nga dula. Ni bulu no fe. Barisa ni farik me nyo. Ko fuga kan do jawga fula. Wal ma ale ni bafusa. Ni sira mo jubi. Kanga kala magani, bange ba magani. Ni bola kana bo mo ya. O tigi de fene fle ka bore tigi horo. Ka bine kanga kila kana ki. Boro la tuguni ni bara soro. No bara damne, o mate me kile fla ka. Chegana do bulu. O fene kila la ka bine ka. Ni fle o mai moto woni la. Ko si sane be yara la. Ta yoro tini la, sumo ko tini la, tigi tini la, ni te mo fui do mo ko ya. Antara mage cukup. Aicha, o gelara de. Mais efa kon bi. Efa. Ibabe. Iba ko dugu yoro ko. Iba. Nan sera bisi ka taw fu. Mene pita chukudi. War fui tene gudu. Ni akli juri te dumuni ngene te ji. Ni bitaka mo ka taka mali taro bita oromna. Ni te fui doyana. Ah, i kɔni ye min fɔ hali ni ne ye kelen bila ka taa ka dugu la e ko k'e fa tun bɛ fɛ k'e don jagoya furu la furu dun t'e fɛ la koyi e bɛ fɛ ka kalan de kɛ problème t'a la sisan an bɛ min kɛ i m'a fɔ ko sanakɔrɔba don n bɛ yen yɔrɔ dɔn i bɛ makɔnɔ n bɛ chaise na don so kɔnɔ n bɛ n ka moto labɔ n b'i ta an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a ka dugu la n'an taara ne yɛrɛ n'i fa bɛ kuma ni ne n'i fa kumara a ka ca ala fɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu donc i bɛ continuer i ka kalan fɛ n'i tilara i ka kalan na waati min na ni furu de ka di i b'i ka furu kɛ i bɛ makɔnɔ y'a mɛn. Kau ni fana tɛ fɛ ka bin ne kan. Ngai jong alam ne jote modu. Siti joy wi.
Ancle. Voilà. Dorosé. Ancle. Ante ba. Aba. Aba. Dorosé. Dorosula. Dorosula. Aba. Aba. Alhamdulillah. Ma, tô dentro. Cɛkɔrɔba basi tɛ ne tɔgɔ ye Cheick ye an bɔra duguba kɔnɔ Bamako ni Aicha de ye ɲɔgɔn ye donc a tun bɛ duguba kɔnɔ a ka ko ɲagaminen don duguba kɔnɔ a bolo ye donc Ala y'a kɛ a ni ne bɛnna o y'a sɔrɔ a ye ko caman kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn a sɛgɛnna kojugu donc ne y'a ye a donna a ka kuma la k'a ka kuma ɲɛfɔ ne ɲɛna ne fana ko a ma o la n ne b'a ta ka na n'a ye a fɛ yan n ko donc ni nana n'a ye ne bɛ kuma ni e m'a dɔn a ka ca Ala fɛ ni ne kumara an bɛ ɲɔgɔn faamu kuma la o de ye nakun ye. Wa Ala k'i sara. Amina rabi. Tɔgɔ duman jamu. Cheick Tarawele. Amba. Amba. Toroste. Bashfoite. Ah, n terikɛ I ye min k'a ɲɛna Ala de b'i sara. Ni den ye min kɛ ne la ani malo fadenw cɛla kan malo n wolow cɛla fɔlɔ an ka kabila bɛɛ mɔgɔ si ma deli ka nin ɲɔgɔnna baara cɛjugu kɛ a fɔlɔla ale de la ka malifin kuturu k'a ŋaniya siri k'a kuma bɛ fɔ k'a ban nka ne tɛ jigin Aicha la koyi Aicha ba ne bɛ jigin o de la bamananw ko ten ko yanni I ka jigin I bi yɔrɔ la I talo yɔrɔ dɛ I bɛ jigin o de la kabini don min ni Aicha furuko kuma fɔra yan n'i y'a ba sigi ka kuma f'a ye a ba ye kuma langolo min don a tulo kɔnɔ Aicha y'o wale de kɛ ne la nka ne tɛ miiri hɔrɔnya la hali k'a dan e y'i sogo doni ka tila ka Aicha sogo doni ka na n'a ye ka n'a jɔ ne ka du kɔnɔ e bonya kama ne bɛ nin ko bila nka n kɔni bɛ min fɔ Aicha ɲɛna Aicha dan ye file 2 de ye ne ka du kɔnɔ a sabanan a bɛ taa cɛla la I y'a mɛn wa. N ye kuma faamu wa n ye kuma faamu halisa ne b'i deli e ka sabali adamadenya la fɛn caman bɛ yen bi yɛlɛma donnen n'olu la I n'a fɔ I bɔra k'a fɔ cogo min na Aicha ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ ne ɲɛna a ko a ka cɛlasigi de tun bɛna kɛ donc kalan de ka d'ale ye a bɛ fɛ ka kalan de kɛ fɔlɔ walasa ka a fa ale jɔrɔnankoba yɛrɛ a fa n'a ba ye olu ye sɛgɛn min kɛ ale tɛ fɛ olu ka sa o ɲɔgɔnna sɛgɛn na tuguni o de kama ale fana bɛ fɛ ka kalan kɛ walasa ka mɔnɛ bɔ a fa n'a ba la ne kɔni bolo denmisɛnnin don cogo o cogo hakilina b'a la hakilina ɲuman don wa hakilina bɛ yɛrɛ la fɛnɛ hakilina ɲuman fɛnɛ don bibi na muso I kɛra cogo o cogo n'i kɔni tɛ furu la I ka ko caman tɛ sabati muso danbe ye furu de ye bi ka furu kɛ walasa ka maloya bɔ I masaw kan
nga ne kɔni bɛna k'i deli min na ne m'a fɔ n ko furu tɛ kɛ dɛ ne kɔni b'i deli min na i k'a to fɔlɔ a kalan b'a kun na a k'a ka kalan kɛ fɔlɔ n'a ye kalan kɛ tuma min na n'a tilara kalan na ni furu min ka d'a yɛrɛ ye walima n'a bɛ fɛ ka furu kɛ cogo min na problème foyi t'a la a ka furu bɛ se ka kɛ o kɔnɔla la waati min na an filɛ waati min na i ko sisan n'u den musomanin kelen kalanna a b'i n'a fɔ jamana bɛɛ lajɛlen de kalanna a filɛ nin ye na Aicha kalanna sisan n'a sera k'a ka kalan kɛ aw minnu y'a mansaw ye a bɛ se k'aw bɔ nɔgɔ la a bɛ se ka ɲɛ aw ma hali Aicha yɛrɛ a bɛ se k'a ka adamadenya dilan n'a ka kalan fɛnɛ sababu ye a bɛ se ka ɲɛ jamana ma don n'a nataw la mɔgɔ t'a dɔn n'Aicha bɛna se ka kɛ hali an ka jamana ɲɛmaa ye walasa k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la. karamɔgɔkɛ o tu ka b'i da i ma diɲɛ jamana ɲɛnama si ye diɲɛ kɔnɔ ni muso kɛra a ɲɛmɔgɔ ni n'a jamana taara ɲɛfɛ walima ni muso kɛra du tigɛ o du bɛ ci hakilina cɛjugu de bɛ musow la koyi f'i k'o de dɔn. o ye tiɲɛ ye ne m'a fɔ k'i ta tɛ tiɲɛ ye nka bi bi in na den musomanin n'Ala y'i sɔn a la i yɛrɛ kan ka Ala fo k'a barikada fɔlɔ o kɔfɛ e ka tata kan ka kɛ jumɛn ye k'a bɛrɛbɛrɛ k'a tɔgɔtɔ k'a don kalan na k'a ɲini k'a dɔn fɛn o fɛn b'a hakilina na n'i y'o sɔrɔ tuma min na donc n'a tilara ka kalan na furu ye tiɲɛ ye o mɔgɔ t'a fɔ ko den musomanin tɛ furu an bɛɛ ka laɲini o ye ka furu yɔrɔ ɲuman sɔrɔ ka den barikamaw sɔrɔ o y'an ka laɲini ye n'Ala y'o nɔgɔya n'a ye nka min kɔni kun ka di ne ye i k'a to a ka tila ka kalan na fɔlɔ n'a tilara ka kalan na tuma min na donc min ka d'a ye aw bɛ se ka tɛmɛ n'o ye ni kalanko don ni wariko don ou ni fɛn wɛrɛ don ne yɛrɛ bɛ Aicha ka kalan sara fo ka taa fɔ k'a ka kalan banna waati min na n'a ka kalan banna fɛn o fɛn ka di Aicha yɛrɛ ye a b'o kɛ o de kɔni ka di ne ye ne bɛ fɛ i k'a to ten n'o tɛ kɛ ma basi ye. komi i yɛrɛ ye hɔrɔn ye i ye hɔrɔnya baara kɛ hali i kɔni i ye ladiriya baara kɛ i ye maa ɲɛnamaya yɛrɛ kɛ koyi mɔgɔ min sera k'i ka manifin kuturu sama ka bɔ duguba kɔnɔ ka na n'a ye ka n'a jɔ f'i la fo anw fɛ yan nɔ an ni Bamakɔ cɛ a bɛ kilo 300 ni dɔɔnin bɔ sa dɛ n'i ma fili kɔni n'a fɔra k'a fɔ ko mɔgɔ min y'o bɛɛ k'i ye ka n'a tigilamɔgɔ jɔ i la ne tɛ ba i ka kɔrɔfɔ ma nka komi ko in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi dugu in kɔnɔ yan nɔ a ko firikelen don kosɛbɛ nka ne malo la o ka bɛn tiɲɛ ma n yɛrɛ ni ma fili n ye kɔrɔfɔ dɔw mɛn n'o komi u ma se ne ma olu ye ne ta ɲini ne ma s'u ma n'a mɛn ko u bɔra muso wɛrɛ nɔfɛ ko ne ta in bolila a donna ta a bɔra ta ko ne kuma caman de fɔra nin ko de kuwa fɛn min ne ka du yɛrɛ kuma solo kuma dama de fɔ ne tɛ jigin Aicha yɛrɛ la ne bɛ jigin Aicha ba de la Aicha ba de ye nin bɛɛ lase ne ma koyi n'ale ba tɛ n'ale ba n'a ka terijuguya tɛ nin tɛ kɛ fiyewu nka an bɛ to Ala kɔfɛ komi Aicha yɛrɛ nalen filɛ ni dugumɔgɔw n'u ye cɛlakaw n'u y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta Aicha kɛ o tɛ problème t'a la a kɔni kun ka di ne ye hali n'i bɛ fɛ ne yɛrɛ ka taa kuma cɛlaka ninnu fɛ ne n'u bɛ taa kuma o tɛ problème foyi ye nka min kɔni kun ka di ne ye i ka Aicha to yen a k'a ka kalan kɛ ni kalan banna tuma min na fɛn min ka d'aw yɛrɛ ye a b'o kɛ a b'a don o sira fɛ n'a bɛ to yan yɛrɛ de a b'a ka kalan kɛ yan n'a y'a ka kalan fɛnw sɔrɔ tuma min na n'a bɛna taa yɛlɛma duguba kɔnɔ k'a ka kalan tɔ kɛ problème foyi t'a la ne yɛrɛ bɛ n jɔ n'a charge bɛɛ ye donc a b'a ka kalan kɛ k'a ban ni kalan banna tuma min na a kan ka min kɛ donc an b'a kɛ ten n'a ma k'i ma basi ye. tun bɛ bolola bolo yɛrɛ bɛ tun na dɛ o cɛ dugu ko don ne se k'o jalatigɛ d'e ma sisan nka tile fila in na n'a kɛra cogo min na i bɛ i ka n bɛ lettre ci ma walima n bɛ téléphone ci ma i b'i ka téléphone numéro sɛbɛn ka di yan n'a kɛra cogo min na n bɛ ci f'i ye n'Ala sɔnna i y'a faamu n'an kan ka baara in dilan cogo min na an b'a dilan ten problème t'a la i y'a faamuya k'a da i yɛrɛ ka hɔrɔnya kan n y'a mɛn n'Ala sɔnna ma n bɛ téléphone numéro sɛbɛn ka di Aicha ma a b'a d'i ma donc a kan ka kɛ cogo min na an b'a kɛ ten n'Ala sɔnna problème t'a la komi tile fɛnnen don donc komi Aicha nana ka ban donc ne bɛ sira ɲini o la i ma se ka san fila sa non ne bɛ sira ɲini n'Ala sɔnna ma awɔ ayiwa o tɛ basi ye o tɛ basi ye awɔ problème t'a la.